Fama Allah do itawakalitu Allah jinu daba fama Allah do itawakalitu Adam diuna fama Allah do itawakalitu Dani femmeti ki dalima sadu itawakalitu Okamuni yenji semme dalima sala atawakalitu Allah keleni efemeti de tawakalidu tawakalidu Allah tawakalidu Allah tawakalidu Allah tawakalidu Allah jongi jigi semme fama Allah tawakalidu Allah Dunga sonni kuna dashi tuko tawakalitu Allah Alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu Allah Adama dumi son katlaki kuna da tawakalitu Allah Alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu Allah Jongi jigi de kadalima sayi tawakalitu Allah Alamani punya dogo yashitu ko tawakalitu Allah Adama dumbi punya ningatlagi joya tawakalitu Allah Alamani punya dogo yashitu ko tawakalitu Allah Okoso munyenjigi semme fama alala tawakalitu Allah Wayengo yebeto dalima sabulu tawakalitu Allah Baba Jose trawele kejigi alade tawakalitu Allah Jose igi semme dalima sala tawakalitu Allah Jombe bara minna iji alade tawakalitu Allah Jombe kugu dilla isme Allah tawakalitu Allah Nebi yoroni wabasilai tawakalitu Allah Basilai isme dalima sala tawakalitu An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ aw ɲɛna a y'aw jigi kɛ an ka chaîne YouTube ye yaasa kibaruya sanumanw telimanw jɛlenw nɔgɔ tɛ minnu na a bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min k'aw to diɲɛ fantan ani a wara diɲɛ tɛ de anw ye Bamakɔ ka ye tuguni anw kɔni ye diɲɛkaw de o sɔɔni sisan an bɛna na yɔrɔ wɛrɛ fara a kan o marche kɔni parce que ni mɔgɔw sigira yɔrɔ yɔrɔ ni mɔgɔ n'a fɔra i ɲɛna ko mɔgɔ fila bɛ yɔrɔ la ko mɔgɔ tɛ yen dɔrɔn filanan ye maliyɛn ye wa n'a bɛ yen dɔrɔn a bɛ jani de lamɛn wala a bɛ ten de non Brésilikaw u sɔgɔlen don an na o u yɛrɛ sɔgɔmaralama in e ko fana u tɛ san kɔrɔ de an yɛrɛ fana sanni fusufuru y'an tile bi sɔgɔmada in na a y'a to cɛkɔrɔba kɔni caman ma fajiri sɔrɔ nka a ɲɛna sabula bagabagali san don a ma caya a ma fɛ wa a ye funteni kɛ bi ye juma ye mai kalo tile 17 san 2024 an ka kunnafoniw belebeleba bɛna tali kɛ min na maliyɛnw tɔgɔla tɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko Haut Conseil malien de base Faransi ka sigili a siɲɛkili saba siri a ma nɔgɔya fo ka élection bɔ a ma o kelen do Gabonkaw fɛ yen sabula ko min ye tɔn ɲɛmaaba ye ale b'a fɛ k'i to Bamakɔ yan ka sɛbɛnw sɔrɔ Gabon sɛbɛnw sɔrɔ k'i to Bamakɔ yan ka kɛ cɛbɔ ye minnu bɛ yen olu fana bannen don o ma gɛlɛya a bɛ tɔn in kɔnɔna na ala ko tiɲɛ Haut Conseil malien de l'extérieur a kuma cayara dɛ sariyaw ko n'i ye maliyɛn ye n'i nana n'i ye kalo 6 kɛ yan e ta banna pewu e kɛra yanga ye maa min ye san 6 kɛ ka tila ka sigi tuguni k'i to yan ko f'e ka kɛ Gabonkaw maliyɛn minnu bɛ Gabon kan k'olu ka président ye san 6 i sen tɛ don yen
cɛ an kana sariya yɛrɛ la sa an ka ko kɛcogo yɛrɛ dɔrɔn lajɛ ni ma se kuma yɛrɛ la yɛrɛ an ka ni tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tu i ka perezanbaya la i ka maa wɛrɛ to ka yen ta ɲɛnabɔ ten sa faransi fana minnu b'a ko kunna yen olu yɛrɛ minnu tun bɛ biro kɔnɔ maa 5 de bɔra biro kɔrɔ la k'olu bɛ kɛ candidat ye o kɔrɔ ko biro est-ce que biro bon an balimamuso dɔ bɛ yen Awa Kamara ale ye laseli dɔ kɛ faransi ta kan an bɛna o jouer ni ala sɔnna ma mɔgɔw na o mɛn hakililajigi 17 mai a san 10 ye bi ye Musa Mara ale taara Kidalikaw fɛ yen a wolola min na an n'a dɔw da aw tulo kan a ko sɔrɔsiya manfan an t'an da don o la nka min ye préfet ni sous-préfet ye olu ye degun min sɔrɔ préfet kɔrɔ dɔ ala ye ale ni kisi ka bɔ nin ko in na a ye lakalili kɛ an bɛna o da maaw tulo kan jɛkulu marifatigi minnu ye marifa ta an ka jamana kɔnɔ n'u taara fara terrorisiw kan sisan k'u b'a fɛ ka bɛnkan kɛ Algabas Ag Intala ale ye kibaruya dɔ fili bɔlɔlɔ sanfɛ ko min ye u ka maaw ye k'u ka sɔn sa k'u ni ninjugawale ni bamacawale kabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa u ka laɲini ye min ye a ka se ka sɔrɔ Mali kɔnɔna na nin baara in kɛra k'a to Algérikaw fɛ yen kuma min don an na o da aw tulo kan Mali wolomasiri tabaw olu ye dɔ fara u ka wulikajɔ kan hali bi jaabi minnu dɔw sɔrɔla an n'o da maaw tulo kan aya sisan sa degun min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa o tɔgɔ ye ko jiko gɛlɛya o tɔgɔ ye ko kuranko gɛlɛya o tɔgɔ ko sɛgɛn ani kɔlɔbɛ aha maliyɛn minnu ni ji t'u bolo Mamaribugukaw bɛ o la Burɛmukaw b'o la Narakaw bɛ o la Sotiba Aseyikaw bɛ o la o ko bɛ cogo min an na o da maaw tulo kan Kitakaw k'u labɛn ko samiya bɛ don yen joona ɲina Kita yɛrɛ siraw tɛ sɔn ni samiya donna joona o kɔrɔ tɛ anw ka to Bamakɔ yan sa olu ka to yan anw fana ka to yan Dawuda Mayiga an b'a fo ale ye Kita gouverneur ye sɔgɔmada in na n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Jibi Keyita ye ale ye préfet ye Sikaso kɔnɔna na an b'a fana fo Stade Salif Keita Domingo kunungo premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'o kurumo karili baaraw kɛ Katikaw fɛ yen ni an ka kuma la kumaba ye sɔɔni sisan an bɛna minnu walawala aw ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma min ye bi kibaruyaw ye an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an da don a la belebelebaw la bolikuma dɔn o ka fisa n sen ka di ye dɛ n'i y'a mɛn k'i kunna ka di keba i n'i kun de sira fanga tana o ye kanfila fɔ de ye janfan i k'o kɛ min ye ban n tɛ sɔn kɛ o kɛba ye ka fisa ni janfan ye ban ka fisa ni janfan ye a bɛ waati damadɔ bɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan kuma misɛnw cayalen don kabi marisi kalo ma jɔ février kalo ban waati ŋunuŋunu bɛ sen na ko maa dɔw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u k'u sanga fanga ma a wuli ka jɔ caman tun bɛ yen u tun y'a ta ka bolofara wɛrɛw don a la gouvernement ale ka service de renseignement ka wuli ka jɔ sen fɛ u y'olu caman sɛkiliw ci u fanw kɔnɔna na u ma se ka taa yɔrɔ jan maa caman lasɔmina ka kumaw ɲɛfɔ u ɲɛna i bɛ ka taa sira min fɛ nin ye karisa kana taa nin na nin man ɲi Mali ka hɛrɛ t'a la olu segir'u kɔ jagotigiw b'o la karamɔgɔw b'o la kunnafonidilaw b'o la jeliw b'o la maa wɛrɛw bɛ a la minnu jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔna na gouvernement n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na u ye jateminɛ kɛ ka ko dɔw bɔ ɲɔgɔn na
tɔn caman cira o kun de la nka mɔgɔw tun t'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na a maaw u ma timinangoya fiyewu u y'u ka wulikajɔ n'u ka fɛɛrɛ to sen na sabula u ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ye kɔkanmaw ye o kɔkanma kelenw olu de k'u ma aw fanga tɛ se a ye politiki mɔgɔw don a la a ka don olu ka kuluw kɔnɔna na yaasa anw b'a fɛ laɲini min ka kɛ a ka sabati denmisɛnninw bɔra a la u yɛrɛ ka kuma ko diinɛtigiw y'u janfa ko jeliw k'olu taara kuma lakali fan bɛɛ fɛ ko anw kunnafonidilaw ko anw ta kɛra an b'a la an t'a la y'an sen kelen min don an sen fila bɛ bɔ yen k'u yɛrɛ b'u ta ɲɛɲini cogoya wɛrɛ fɛ a maa kelenw u taara don kuluw dɔ wɛrɛw kan bɔlɔlɔ sira tɛ bɔlɔlɔ sira ye kibaruya jugu tɛ kibaruya jugu di ye ka wulikajɔ boloda ka jamana gan kaki fo sisan an bɛ o yɔrɔ min na laɲiniw kɛra u fɛ sariyasunw na a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka laɲini min kɛ k'a tɛ se ka sabati u ma jɛ ni o ye u y'a da tulo la k'a da jaba la maa mafalen dɔw bɛ yen i b'a dɔn i kɛra cogo o cogo i limana dɔw bɛ yen olu bɛ taa kuma i fɛ olu dɔw ye hakilimaya kɛ k'a fɔ ko e na anw na aw ye kalanw kɛ a ye nin ko ninnu k'u sa an yɛrɛ n'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min hakilimaya la an ka kuma an yɛrɛ maliden dama ni ɲɔgɔn cɛ a maaw ma sɔn u ko k'olu de ta ye tiɲɛ ye sariya b'olu de fan fɛ jɛlenya b'olu de fan fɛ tilennenya b'olu de fan fɛ olu bɛ ka min fɔ o ye wulibali den tori tɛgɛ don a tɛ se ka bɔ a nɔ na cogo si la f'u k'a sen ka se a dan na dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a mɛn ko maa dɔw ye duguma sira ta ka bɔ an dafɛ jamana dɔ fɛ ka pankuru ta ye ka taa suisikaw fɛ yen u selen a kunfɔlɔ selen suisikaw fɛ yen kunnafonidila baarakɛla kɔrɔ dɔ tun b'an fɛ yan ale kɔnna k'a sɛbɛn ko sɔɔni ko mali gouvernement a n'a CNT ko u bɛna u sinaw sɔrɔ ko baara mun bɛ sen na k'a bɛ ka kɛ kɔ kan o kɔfɛ maa minnu b'u bolo yan kunnafonidi la n'o olu bɛ k'u dɛmɛ olu fana y'a ta k'a sɛbɛn tile fila in na a ko bɛ ka bɔ dogo la ka na kɛnɛ kan jɛkulu bolofara minnu b'u la ani nɔnfɔ minnu bɛ maa ninnu ka baara la u y'a bɛɛ danganɛmaya a laseli dɔw la u ko ko parti politique minnu wulila k'a jira k'a fɔ ko furancɛ fanga banna k'u n'olu ɲɛmaa dɔw ye ɲɔgɔn ye olu ma sɔn ka don u dungoda fɛ u b'a fɛ ka taa ni ko ye sira min fɛ olu ma sɔn o ma fɛɛrɛ minnu b'u bolo u y'o da yira olu la u ye yɔrɔ minnu fɔ olu ye olu k'u ma a ye sabali anw ye politikikɛlaw de ye politiki fɛɛrɛ ka ca a kɛlɛ kɛcogo ka ca ni dɔ ma ɲɛ an na dɔ essayer politikimɔgɔ a bɛ mankan ci nka n'a y'a bɔ f'an ye a bɛ taa ye dɛ nka aw ta in kɛcogo anw ma nin faamu o n'olu ma ɲɛ a la fɛn caman tun kan ka kɛ o kɔnɔna na olu maa dɔw ko ko n'aw b'o kɛ a y'o ka aw kelen komi a tɔn caman dulonlen don a dɔw cilen don a dɔw ɲɛmaw gɛnnen don u tɛ se ka fɛn dɔw kɛ u ye bolo dɔw yɛlɛma ɲɛma kɔrɔ dɔw y'u dɛn ka sira ta ka bɔ ka taa suisikaw fɛ yen o kuma in de bɛ sen na bi o hukumu de kɔnɔna na Keba Dagabana Adama procureur pour cybercriminalité a ye bataki bɔ a ko ko a ɲɛ b'a la tile fila in na bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye cyber espacew ye jɛkulu dɔw olu bɛ ka kunnafoni dɔw di kunnafoni minnu bɛ sariya sɔsɔ kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'a dɔw tɔgɔ ye ko panel des démocrates maliens convergence pour une transition civile k'olu bɛ ka kuma minnu fɔ ko o bɛ sɔn ka na ni mankan ye an ka jamana kɔnɔ u bɛ k'a di mɔgɔ minnu ma k'a laseri k'a lafili ko olu procureur olu b'a kalama procureur ko o hukumu kɔnɔna na n'o ye Adama Kulubali ye k'u ɲɛ b'a la fana k'a fɔ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ u ka laɲini ye ka jamanadenw fujini k'u wuli k'u ɲɛsin jamana ma wa fana u y'a jira k'a fɔ ko u na fanga sinaw sigi n'o ye institution parallèle ye maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ ka nin kibaruya ninnu jɛnsɛn k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko a bɛ dangari Mali jamana na procureur côté a ka bataki kɔnɔ k'o sira kelen fana fɛ u bɛ ka maa minnu tɔnjɛkulu minnu jamanaden minnu bila
u ka nin waleya in senkɔrɔma dondo ka ɲɛsi jamana ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka jamana kungo se a ma ka se ka jamana yɛrɛ yobo yaba o de la ale procureur a ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ baara minnu filɛ senna nin ye ani waleya minnu bɛ senna minnu bɛ a lata bɔlɔlɔ sanfɛ minnu b'a kuma senkɔrɔma dondo maa minnu bɛ a ko kunna Bamakɔ yan minnu bɛ u dɛmɛ a la u ni minnu bɛ jɛ la k'u bɛɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko u dɔnnen don u ka kow jateminɛnen don nin waati in na procureur ale fɛ ko wa ko sariya sɔsɔ mun don a sariya sɔsɔ a ɲanginaw u b'an ka sariya kisɛw olu kɔnɔna na ko wa ko ni Ala sɔnna a ma ko ale b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko a ye enquête dayɛlɛ enquête min bɛ tali kɛ code pénal ale sariyaw olu la batoli la ka kɛ ni cybercriminalité sariyaw ye an ka jamana kɔnɔna na ko min ye ka futinɛ wuli ka balawu wuli yaasa kunnafoni na sira fɛ ka se ka kɛ balawu ye an ka jamana kɔnɔ o kɔni ko ale ye o enquête wuli procureur ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye nin waleya in ye maa minnu bɛ k'a kɛ u dɛmɛbagaw u sɔrɔnɔndonbagaw maa minnu bɛ k'u dɛmɛ dibi la ani kɛnɛ kan ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna u bɛɛ lajɛlen nɔ minɛ ko ka kiiri ko ka o boloda ko a dalen don Ala k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali sɔrɔ ale ka bataki in na a kɛra kunungo mai kalo tile 16 tɛ san 2024 le procureur Dr Adama Kulibali premier ministre kunungo ale tun bɛ Amdalaikaw ka saledo la n'o ye kaburudo ye Modibo Keita ale ka soma yɛlɛmali san 40 nga seg'a kan wa e m'a mɛn ka ban premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ Amdalayi kaburudo la Modibo ka soma yɛlɛmani san 47 o kɛnɛ ka taara yiriferen ta k'a da a ye tasibila kɛ ka bonyamasegi kɛ kɛnɛ ka ɲi a selen min ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement o de y'a kunbɛn n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye gouvernement ministre bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye l'Américain ka ambassadeur ale tun bɛ yen dɛ muso in a bɛ taa fɛn caman na han a tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara min ye Modibo Keita ka dukɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen n y'a an kɔrɔkɛ yɛrɛ Tegete ale tun bɛ yen ani dukɔnɔmaw caman u ye tasibila kɛ yirifeere Choguel y'o ta k'o da ka dugawu don kɛ bonyamasegi k'o kɛ jamanakuntigi ale tɔgɔ la wula fɛ sa kuranɛkala o kɛra Daba Keitala la Wɔlɔfɔbugu Bolibanakaw olu fɛ yen an bɛ dugawu don kɛ sa min ye Modibo Keita ye Ala k'a da yɔrɔ sumaya keba n'an bɔra le 16 la an bɛna le 17 mai la le 17 mai 2014 san 2014 premier ministre kɔrɔ Musa Mara IBK ka mara yamaruya kɔnɔna na ale taara Kidalikaw fɛ yen a waleya in a wolola min na a san 10 ye bi ye a ma dogo maa si la min ye préfet kɔrɔ dɔ ye o tun bɛ ko in kɛnɛ kan a ko olu sigilen balila ka mun ye dɔrɔn daw karila ka fenɛturu gosi k'olu bɛ so min kɔnɔ ko n'o ye gouverneur ye ka mugu kɛ k'o fan bɛɛ lajɛlen lamini ML la ale n'a kɔladenw olu de donna sa gouverneur ale ka bureau kɔnɔna na Kidal ka kisɛ ci mɔgɔw la ɲɛŋwɛ ka dɔw minɛ ka muru turu u la ka dɔw da k'olu disi fara k'u kan tigɛ ko nin waleya cɛjugu in kɛra ko f'olu dusukun bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛyɛrɛ ko nka ko kɛra cogo o cogo ko maa dɔw ko Ala bɛ olu kisi ale b'o o maaw fɛ a ko olu ye min ye maa 6 o de ni kɛnɛ karabala olu yɛrɛ sigilen ɲɛna u sen kan a fɔlɔ o ye Amadu Belko Ba ye a waati la ale de tun ye Kidal cercle préfet Dirisa Kulibali ale tun ye Abe Bara préfet Seku Sisuma ale tun ye préfet adjoint ye Tesalitikaw fɛ yen commandant Mori Jara o tun ye Tinɛ Sako o préfet capitaine Amadou B Touré ale tun ye Bugesa arrondissement au sous-préfet lieutenant Paul Marie Sidibé o tun ye Tenzawaten sous-préfet ye arrondissement sous-préfet ni maa 6
ko nunu kɛra cogo min na olu ɲɛna ko fo ka taa diɲɛ wuli k'a tɛ b'olu kɔnɔ degun o ye olu sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni u bɛ sanfɛ sa u bɛ duguma wa olu t'o dɔn maa 30 in na u y'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'u bila so kɔnɔ so min ye 2 mètres carrés fenêtre tɛ a la ka fiɲɛ tigɛ olu la min ye 12 u y'olu fana cɛ ka bɔ u la ka kagulu don olu kun na ka taa n'olu ye fana yɔrɔ la maa si tɛ u yɔrɔ dɔn ka t'olu fana nima tɔɔrɔ kosɛbɛ fo waati min na a nana fɔ ko lafiya nana kɛ k'o de kɛra ala ye olu kisi olu ka se ka bɔ nin ko in na ko nin don in k'ale tɛ se ka ɲinɛ nin kɔ a teriw a balimaw ani sinjiw ani maa minnu ye baara kɛ u kun sigilen u bɛ kuma na u nagama sumalen ka n'o ta k'u kantigɛ ko sagaw ka dɔw jo ko tiɲɛna k'a don ale yɛrɛ kun t'a dɔn n'a bɛ kɛ maaya kɔfɛ ko nka bi k'an ka o bɛɛ bila mali ale ka maliya ɲinini hukumu kɔnɔna na an ka taasibila kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma ko maa o maa bɛ yen n'o binna na ko ala ka alijinɛ kɛ olu sara ye k'u y'a kɛ mali ye minnu bɛ yen n'u joginnen don ko halisa ko bali bɛ dɔw farikolo la k'olu kɔni bɛ taasibila kɛ u ye nin ye ex otage dɔ ka kuma ye Jetia Askia ale de bɛ Aguelok kɔnɔna na nin waati na Kidali baara bannen u ka wulikajɔw olu bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko baara mun kɔni b'u bolo u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ min ye yɔrɔ kɔlɔsili ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ u ye Kidali minɛ cogo min ka tila ka taa nin waati na Aguelokkaw fɛ yen ko Mali ale ni Alizeri dancɛla kɔni olu de bɛ wulikajɔ kɛ wagati bɛɛ yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min Burɛmukaw fɛ yen ko jiko dɛsɛ bɛ yen armée ale kɔni ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa tile kɔnɔ ale bɛ ji di maaw ma o jiw olu kɔni tali yɔrɔ la sa kɔni ko bɔn sen kan bɔn wolo ka don dɛ denmisɛnninlakaw ko olu de kɔni bɛ a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Burɛmu muso olu bɛ se ka ji dɔ sɔrɔ cogo min na basigi ale ni lafiya kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen courant ale bɛ di ni sira minnu ye ni o ye installation électrique ye ko maa dɔw bɛ yen k'olu bɛ ka taga olu kabulu tigɛ o jurukisɛw n'o fɛ ko k'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ direction régionale Kidal Gawo a ko nin kɔni nin waleya in dugudenw yɛrɛ kan ka wuli ka nin kɛlɛ kɛ sabula maa min bɛna na courant tɛ sɔrɔ maa minnu bɛna na ka tila k'aw ka courant filiw tigɛ k'aw ka ligne tigɛ aw yɛrɛ ɲɛ sigilen ɲɛna aw ti fɛn fɔ ko o fana man ɲi ko wa ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma waleya in bɛ ka kɛ kin minnu kɔnɔna na nin ye kabako ye dɛ an tɛ ka courant sɔrɔ courant bɛna ligne min fɛ maɲumako ligne min fɛ aw bɛ taa aw kɛ o fana ka ko cɛ dɔw ka ko ka gɛlɛn dɛ ayiwa Gawokaw ala ka hakili ɲuman da a dɔw ma kunu bɔlɔlɔ sira fɛ groupe WhatsApp minnu bɛ yen n'o bɛ banbanci ni ninjugawale kɛbaaw ka ko kan Algabas Ag Intala ni ale ye ninnu jɛkulu ninnu ka ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni ye kumakan dɔ fili bɔlɔlɔ sira fɛ a kuma in bɛ tamasɛkikan na k'a b'a ɲini CSP mɔgɔw fɛ ani PDA maaw k'u ka sɔn nin waati in na u ni JINIM olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ ma fisa ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko yaasa u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan b'a to u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka na kɛlɛ kurakuraya Mali kɔnɔna na yaasa u sigiyɔrɔw bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min kuma in kɔni a ko n'o sera ka kɛ n'u sera ka sɔn o ma ko bɛ kɛ waleya ɲuman ye ko bɛnkan yɛrɛ labɛnnen don ko n'u sɔnna u n'a tɛgɛnɛ o kɔrɔ sa ko MLA kana fara olu kan parce que MLA de kɔni ko fo ale ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ kɛba yi sigi k'a lajɛ MLA mɔgɔw tɛ nin yan i b'a lajɛ mɔgɔ minnu taara Suisse i b'u ye a la Suisse in kɛkunba ye min i b'a dɔn k'a fɔ ko groupe dɔ fana filɛ nin ye minnu bɛ fanga kunna yan u ka sɔn n'u ka sigi ka kuma pour que ka élection ko kumaw ni retour à l'ordre constitutionnel ko kumaw ni fɛnw k'olu fɔli don nin bɛɛ lajɛlen labɛnna cogo min na kɛba dɔɔnin dɔɔnin don nin bɛɛ b'a kɔnɔ de nin bɛɛ de b'a kɔnɔ c'est pourquoi anw wolo u tun kan ka dialogue kɛ min ye u y'a sira bila dɔɔnin n tɛ n dɔgɔnin Bubu Mamɛdi ta ɲɔgɔnna fɔ sa nka dialogue kun kan ka ɲɛsin minnu yɛrɛ ma ninnu dɔw b'a la maa ma tiɲɛ a bɛ se ka corriger hali bi sɛbɛn don a sɛbɛnna ni ŋaniya de ye hakili bɛ se ka kɛ k'a tɔ dafa
Mali lasigide n'o bɛ Mauritanienkaw fɛ yen Mohamed Dibassi kunungo min ye Assemblée nationale min bɛ Mauritanie o ɲɛmaaba n'o ye président ye o y'ale bisimila bisimilali ŋɔni kɛra sa Mohamed Dibassi ale yɛrɛ de welela Assemblée ɲɛmaa fɛ ko yaasa u ka se ka na hakilila falen-falen kɛ hakilila falen-falen fana senfɛ groupe parlementaire min bɛ yen n'o o kan ka sigi sen kan sa n'a bɛ fɔ o ma ko Mali ale ni Mauritanie ka bɛn k'u y'o groupe fana sigili baaraw kɛ kunu min ye mɛ kalo tile 16 ye ko kɛkun ye min ye badenya ni sindiya min bɛ yen CNT ale ni u ka wasabulon maaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana fila in ka hakɛw bɛ sɔrɔ cogo min bɛn ni kelenya kɔnɔna na Mali ni Mauritanie olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ambassadeur kɔni ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ n'o ye Mohamed Dibassi ye ko sabula ko nin waleya in bɛna n'a to jamana fila min bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na wasabulon maaw ko olu kɔni ye jamanadenw ka maaw ye ko n'olu ye minnu fɔ ko a ka ca Ala fɛ ko ɲɛ bɛ sɔrɔ o la u ka Assemblée nationale vice présidente n'o o ye honorable madame Fatoumata Habib ale yɛrɛ kɔni ye jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen baara kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ an ka ambassadeur ɲɛna sa ko sisan u bɛna u labɛn ka na Mali la yan yaasa u ni CNT olu bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min baara gɛrɛgɛrɛw jamanadenw tɔgɔla k'olu sigi sen kan ko min ye société civile ye u bɛna olu fana sen don nin ko in na yaasa hakilinaw ka caya baara ka se ka kɛ ka ɲɛ Keba i bɛ Mauritanie dɔn wa i tɛ Mauritanie dɔn Sunjata Keyita ye so dege Mauritanie de marakadugu fɛn fɛn bɛ Mauritanie a bɛɛ bɔra Mali de la ani Mauritanie jɛ ye marakaw ye don la ana dɔ fɔ o tariku fana kan a ka jan waati korolen do bi ko yaasa ka se ka sɛnɛ hɔrɔn k'o don ba la kayikaw fɛ tile fila baara sigira sen kan sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min o baara in ko hukumu kɔnɔna na ci hɔrɔn a kɛkun ye sa sɛnɛkɛlaw k'u hakili to sigira lakana kow la baara minnu bɛ yen n'u yɛrɛ bɛ se k'o kɛ nɔbɔnin fɛ ka se ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ye CFD ale ni Terre des Solidaires olu de ye jɛrɛ in sigi sen kan yaasa ka se ka nin baara in kɛ kayikaw olu fɛ yen météo maaw y'a yira k'a fɔ ko kita k'u k'u labɛn dɛ ko don nataw la kɔni ko min ye sanji ye ko a bɛ sɔn ka na a bɛ kɔn ka na kitakaw fɛ yen min ye ɲɛmaayaso ye ko kita sɛnɛkɛlaw k'u kan ka nin waati in kɔni matarafa yaasa min ye danniw ye k'olu kɛ joona suma minnu bɛ yen n'u olu ka teli i n'a fɔ tiga ka taa se sɔ ninnu ma olu dɔw bɛ se ka matarafa cogo min na yaasa ka se ka samiya yɛrɛ ji fana kɔnɔ ko kita kɔni garisigɛ bɛna na ja kosɛbɛ ji la kosɛbɛ a sɛnɛkɛlaw k'u k'u jija a kana na kɛ don ye ten don min waati ye ten waati minnu bɛna na tɛmɛ k'a sɔrɔ u ma labɛn kɛ saniya don o sigira bananbakaw fɛ yen bananba ekɔlidenw olu kɔni bɔra sa ka nɔgɔw k'olu kɛlɛ u ka dugu kɔnɔna na u ka dɔgɔtɔrɔso min ye préfecture ye mairie ni gendarmerie ni polisi ni kapu ni sugu k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ko furan k'a jɛ pas ko ni ala sɔnna a ma ko nin na kɛ waleya ye denmisɛnninlakaw bolo bananbakaw fɛ yen yaasa ka se ka dingɛw bɔ wala nin de ka ɲi o yanni samiya cɛ sa n'olu ye nin bɛɛ salo ka bɔ yen ji bɛ tɛmɛ o wala nin kɔni nin ɲɛna bananbakaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Mamaribugu ko jiko gɛlɛya bɛ yen kɔlɔnw jalen don somajɛbu fana ka minɛnw tɛ ka marché nara fana bɛ o cogoya kelen in na kɔlɔn jan bɛ somajɛbu ka masiw tiɲɛnen don min ye sotiba ye ale ni burɛm ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa somajɛbu maaw ko n'ala sɔnna a ma k'u bɛna na machine kɛrɛnkɛrɛnlenw sigi sen kan yanni décembre kalo tɛ yaasa ka se ka dɔ fara ji yɛrɛ fanga kan baaraba minnu bɛ u bolo fana Bamako ba fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛna na olu fana lakurakuraya nka min ye nara ale ni burɛm ninnu ye u na maa kɛrɛnkɛrɛnnen ci ye ka taa olu minɛnw lajɛ u bɛ se ka sigi ba kelen kan cogo min na Keba an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan ko nin waati in na u ka tɔn kɔnɔna la bɛn tile tɛ yen bɛn tile tɛ yen ka da kun jumɛn kan yɔrɔ caman na an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye tɔn in ye a bolofaraw olu kan ka falen Faransi ale ni Gabon ta o dayɛlɛlen don yaasa ka se ka faamuyali kɛ Gabonkaw olu ka ci bɛ an bolo wula fɛ an bɛna na o passe nka yan'o cɛ minnu bɛ Faransi n'o ye Awa Kamara ye
min bɛ sen n'a ye an ka jɛ ka ale lamɛn a ka laseli la yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min. Kasim, an y'a laɲini k'a fɔ ko au conseil renouvelé an ka ko tɛ diaspora la yan mɔgɔ ko kɛlɛ tɛ fonctionnement de ko don a fonctionnement au conseil fonctionnement ani gɛlɛya min b'a kɔnɔ a membre ni ɲɔgɔn cɛ ani au conseil yɛrɛ ni structure filanan ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CSDM ye au conseil an y'a mankan mɛn ko a kan ka renouveler donc fiɲɛ min don an t'a ta ka fan dɔn n'o fiɲɛ sugu wulila i bɛ bolo da i kundonni na donc an b'an bolo da an kundonni na ye k'an ka candidat bɔ an ka candidat bɔ a ka ye a ka dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw ka ko géreli an t'a to bilen a ka kɛ komi a tun bɛ cogo min na o de candidat ye nin ye Youssou Konare bon an nan'a ye a donko n'a bɔ bɛɛ ka caya mɔgɔ caman ye a rapproché a ka consensus kɛ ni o tigiw ye ka se ka voix fara ɲɔgɔn kan ka a ɲini o nana ni a ka fara ɲɔgɔnkan ye ka coalition signé ani Issa Diallo cɛ donc Issa Diallo ye candidat ye an ko an b'an fanga da o kan k'o la élu mais o m'an bali hali bi an bɛ ka kɛlɛ kɛ cogo min na o conseil ko bɛ bɔ an kunna a daga bɛ bɔ an da la o m'an bali an bɛ ka sensibilisation kɛ cogo min na o conseil ko daga bɛ bɔ an da la maliyɛn denw bi bi in na mali mɔgɔ bɛ min na o ye rassemblement ye o rassemblement a tɛ se ka kɛ o conseil kɔnɔ ni o conseil kɔnɔna kun bɛnnen don candidat 5 tɛ bɔ bureau kelen kɔnɔ k'u présenter ce qui veut dire u kun bɛ ɲɔgɔn kan patogolomajɛ kun don donc an ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ an ka nin bɛɛ de bɔ yen et puis encore ne bɛ fɛn min yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ kunkolo bila ka hakili munumunu o ye o conseil min nana 92 constitution de nɔfɛ a citera o de kɔnɔ institution kɔfɛ u y'a cité mais institution tɛ a ma kɛ institution ye a kɔni bɛ fɛcɛriw regrouper ni o constitution ko o bɔra yen o constitution falenna ne ko o conseil ko bɛ yen yɛrɛ aw minnu bɛ média la ne bɛ fɛ a k'an dɛmɛ ka ɲininkali kɛ ka nin question in n k'a jaabi sɔrɔ vraiment n'a y'a sɔrɔ ni o constitution de ni o conseil des maliens de l'extérieur kuma nana o de kɔnɔ ka na kɛ ka maliyɛn denw représenter mali la ni o constitution falenna ce qui veut dire fɛn min b'a kɔnɔ a n'o bɛɛ de taara est ce que o conseil ko bɛ yen donc komi n'i ye kuma nin fɔ minnu hakili bɛ yɔrɔ jan olu b'a faamuya minnu hakili tɛ yɔrɔ jan olu b'a fɔ de ko tant que déclaration ma kɛ k'a fɔ ko o conseil dissout olu bolo a bɛ exister le ayiwa n'o de don an b'o laɲini lase an ka faamaw ma u k'a dissout an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ u tɛ se ka foyi de fara ɲɔgɔn kan nin na ko min bɛ se ka fɛn lase maliyɛnw ma min b'u nafa ni pour la diaspora ni pour les maliens de l'intérieur parce que anw ka bɛn o de bɛ yen sabati an ka farafarali o de bɛ yen fɛnɛ farafara o nɔ bɛ an ka société civile kɔnɔ cogo min na a nɔ bɛ an ka parti politiques kɔnɔ o cogo kelen na ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ o ye ka n da suɲɛ ka kuma dɔ fara kan
au conseil créera des pour que politique sinaya soit o b'a a k'a kɔnɔ ka fanga t'a kɔnɔ ou bien ni fanga t'i la kɔnɔ fanga t'i la Mali la donc ni o conseil ni a sɛbɛnna wagati min a y'o mago dilan mais a tɛ anw mago dilan bi n t'a dɔn an ka faamaw tulo bɛ na o mɛnni min ye anw da ka dɔgɔ burufiyɛ la donc an b'an jigi sɛmɛ o la a ka nin fɛngɛ lase walasa o conseil ko a daga bɛ bɔ diaspora maliyɛnw dala cogo min na diɲɛ fan bɛɛ ni maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la parce que an bɛɛ ka kumakan ye kelen diɲɛ bɛɛ bɛ wa kelen de kɔrɔ n'o ye réseau voix ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛɛ bɛnnen don o kan minnu bɛ kumakan bɛ kɛ sanfɛ olu ye acteurs ye mais an ka population minnu bɛ n'olu kumakan tɛ mɛn olu de ka ca donc u tɛ se ka bɛn fɛn na ka na fɛn imposer mɔgɔw kan ni mɔgɔw ma don a la a t'an représenter an dun tɛna jɛn n'o ye tuguni k'a fɔ fɛn ka kɛ k'o bɛ anw représenter k'a sɔrɔ an ma jɛn n'a ye o bɛ gɛlɛya an ma parce que an ka nin lutte bɛɛ kɛ ka laban nin na ko mɔgɔ tɛ ɲinɛ ka dɛsɛ a ku la rupture kɛra ni fɛn fɛn ye a tɔ ramification bɛ o conseil kɔnɔ o de bɛnbaliya bɛ o conseil yɛrɛ kɔnɔ wa an ti o conseil fɛ bi an t'a fɛ sini nka an tɛ mɔgɔ si contre la an tɛ mɔgɔ si dɔgɔyama la nka u ka miiri an na k'an sɛgɛnnen don kɔ kan k'a fɔ ko an bɛ fɛn de fɛ min b'an représenter vraiment mais o tɛ o conseil ye o tɛ CSDN ye merci. ayiwa Keba ni Gabon ta farala an ka wulada in na hakili la kolon na wasa parce que maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a mɛnna u b'a fɛ jɛkulu ninnu ka kɛ cogo min u tɛ ka kɛ u sago ye nka nin ye maa kelen hakilina ye hakilina wɛrɛw bɛ yen an ka maa caman de bɛ yen minnu bɛ Faransi n'olu dɔw fana bɛ k'u labɛn élection in kama dɔw kɔni bɛ yen fana a kuma ka ca dɛ maliyɛn yɛrɛ de kɔ kan ne t'a dɔn min bɛna n'u bɛn k'a sɔrɔ u bɛ jamana minnu kan u b'olu sariyaw bato nka u yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na a ka gɛlɛn n'Ala sɔnna a ma wula fɛ an na Gabɔnkaw fana na kuma kunu premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale taara Katikaw fɛ yen ministre min bɛ intégration kunna n'o ye Musa Agata yɛrɛ ka fara ministre wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ministre ma durati kɛnɛ min bɛ Katikaw fɛ ni a lakurakurayara k'a tɔgɔ dara Salif Keita la ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko Domingo farafina ani diɲɛ kɔnɔna ale dɔnnen don balontanko la min ye farafina ballon d'or fɔlɔ ye a dira maa min ma ale don diɲɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na maa min n'a ni Pele jouera a ye but don Pele contre la Salif Keita Domingo ale don an b'a fɔ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya stade in Ala k'a kɛ a ka tɔgɔla stade ye stade min bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale yiriwa Katikaw fɛ yen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan Amara Nun Keita Keba Jalo Kasim Traoré a k'an bɛn توكلت على الله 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 جنين جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله